بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره رحمة للعالمين ظهوره موبلا جليفو كأول مندو ملكونو أني ملكو كان فنفمون دي سوليدو واتينا بينال تي في جبرانيكا nambi anka jamuka mandi kenaka jamuka mini udi special ramadani alay angorjige du sungolo kalu bilibili bamina kalu mini alayake yafa kalu ninga ke bunyaw ani karama ani hina ani kan horonya ni kalu ni ala sonna ninga angorjige du ala kadaka atun kadi mado ninga beni ay uluma soroka beni ay ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ulu belajide dawro ne mawiyon ko kitimuna ala ko no gawe ninga ngiro fana nyeka anta dongono alay amunu fana garjige du ala amma lettre fuici ma cogo min na ala be sukan garjiga do ala cogo min an be se ka min kɛ dɔrɔn o de ka ala fo ka barikada ni ka bato kelenw caya a kɔnɔna na ka sarakatiw caya kɔnɔna na ka ɲumanw caya kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen de b'a kalama cogo min na jɛmukan in bɛ ka sigi maa min fɛ o de o denkɛ n'a balimakɛ de n'o de ye Cheikh Mahmoud Si ye an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh i n'a fɔ u yɛrɛ b'a kalama cogo min na jɛmukan in sigi o sigi an bɛ wele bila an ka maaba dɔw ma n'o ye an ka alimamiw ye walima kelen an ka karamɔgɔba dɔw n'o ye diinɛ lasiraw ye an bɛ ci bila ulu ma ni ka thème dɔ ta n'o ye kumasen dɔ ye an bɛ se ka baabu kɛ min kan ka baro sigi kumasen min kan o hukumu na kadara de kama an ye wele bila an ka imam belebeleba ma ni o de imam Ibrahim Traoré ni ka bɔ quartier Mali la an b'a fɔ Ibrahim salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kori baasi t'i la. Alhamdulillah malatanu. Masha Allah sunkalo taabolo a ka fisa. Alhamdulillah a ka fisa yɛrɛ yɛrɛ. O bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma sisan. A ser'o la. Ka da kan ye tan fɔlɔ kɛ o banna ka tan filanan kɛ an bɛ tan sabanan kɔnɔna na o kuma an bɛ ala fo k'a barikada an ye bato minnu ka kɔnɔ ala k'an ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an ka jurumu yafa an bɛ kan hɔrɔnyani min fana waati kɔnɔ an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an ye o jamakuluw cɛma ala k'an ye jamakuluw cɛla ala k'an ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kɛ sigiɲɔgɔnma ye ala k'an sara kɛ jannatul firdausi ye ka da kan o de ye saraw bɛɛ lajɛlen la belebele ye imam Ibrahim Traoré an y'i wele ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye spécial ramadani ye i nana an ka wele jaabi a diyara n ye o kumana an bɛ dugawu kɛ ala k'i sara ni hɛrɛ ye waati n'a koron ani waati n'a cogoyaw ani kalandenw bɛ yen kow ka ca nka aw sera ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila k'a fɔ ko i tan kɛ ala ko de don diinɛ lase de don ka se ka hadamadenw bɔ fili dɔw kɔnɔ k'u labɛn fɛn dɔw kalama o kumana k'aw ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye aw sera ka na an ka wele jaabi Pinal TV jabarani sanfɛ a diyara n ye kosɛbɛ an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ka diya ala fana ye ten an bɛ sunkalo kalo belebeleba min kɔnɔna na i n'a fɔ a fɔra kalo min kɔnɔ ko ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam ma qabla allazina min qablikum la'allakum tattaqun o hukumuna kadira kama an ye wele ka na an ka se ka na fɛn dɔw ɲɛfɔ ni seli sera maaw bɛ wuli u bɛ taa seli yɔrɔw la ka taa seli kɛnɛw na maaw b'u pari k'u ka fini ɲumanw don k'u ka bazɛnw don an balakaw b'u ko k'u jɛ an falakaw bɛ denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taa minnu ta ye misiri kɔnɔna ye minnu ta ye kɛnɛbaw ye u bɛ taa seliw kɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka don ɲɔgɔn kan ka yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ sigiɲɔgɔn bɛ don ɲɔgɔn kan o don kɛlɛkɔrɔw bɛ ban kuma tun tɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni funu tun bɛ yen funu bɛ ban o bɛ na ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn fo ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ nka yafa ninnu ka kɛ yafa de ye yafa minnu kɛra ni kɔnɔnajɛlenya ye ni yafa minnu kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ fana kama ka d'a kan funu yɛrɛ ma ɲi silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ aw karamɔgɔ y'o caman fɔ n ye o kan an y'i wele an ka thème an ka se k'a bolo kan n'o de ye Idul Fitr Imam Traoré i bɛ se ka caman fɔ n ye o kan maaw ka se k'a dɔn seli in bɛ kɛ kun jumɛn kama seli in yɛrɛ nana cogo di ani seli in bɛ kɛ cogo di inshallah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وسن بسنته إلى يوم الدين. أمي أبلا جلين فو كاولين مندو كبركدا أصوني مكرا كا هيرسوا أكا تلي بركة منا كاين على في يا ربي تلي على كبركة دو على جيجان جسر مبالا دينا شرنا يا ربي على كاسرك جنة الفردوسي. Ina fiya ko ka kuma kono cogo mina seli don ye donba ye n'a don sera silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka nisɔndiya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye donba dɔ ye seli in yɛrɛ silamɛya seli de don silamɛya seli de don silamɛya seli min bɛ yen ni an b'a fêter an kɛlen kɔfɛ ka sun ka ban idul fitri silamɛya seli don seli min bɛ yen n'an b'a fêter sunkalo sunnen kɔfɛ an fɛ k'a ban n'an ye sunkalo tile 20 sun o kɔfɛ kalo de bɛna ye sunkalo kalo min b'a yira k'a fɔ ko sunkalo kalo banna an donna kalo wɛrɛ la a bɛ fɔ o ma ko shawwal a bɛ fɔ o ma bamanankan na ko selijini kalo fitinin tɛ seli la kuma fɔcogo de don bamanankan fɔcogo don an b'a fɔ ko selijini o seli nin de silamɛw bɛ bɔ ka labɛn ka taa misiriw la ka taa kɛnɛbaw kan ka taa ala barikada bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bɛɛ lajɛlen farifɔnnen don ka d'a kan an kun bɛ batoba min na ni o ye seli ye n'o ye sun ye an tilala o bato la sisan an bɛ n'o kuncɛ ni ala barikadali ye n'o ye seli ye a silamɛya diinɛ na seli belebeleba 2 de bɛ yen seli kelen bɛ yen an b'o wele ko idul fitri o ye selinjini seli kelen bɛ yen an b'o wele ko idul adha o ye seliba ye ni seli belebeleba 2 de bi a silamɛya diinɛ na o idul adha o bɛ kɛ seliba kalo tile 10 o ye hiji don dɔ ye o y'a damana kuma ye silamɛya diinɛ kɔnɔ n'o waati sera ni ala sɔnna ma insha Allah silamɛya kɔnɔna na silamɛya diinɛ na selinjini fɔlɔ min kɛra o kɛra alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka hijira san 2nan na alakira bɔlen Makka ka taa Madinɛ o san 2nan de la sun yɛrɛ kɛra farida islamu kan ala ye sunkalo sunni kɛ silamɛw ka wajibi ye k'a fɔ ko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun aw mɔgɔ minnu limaniyara sun kɛra aw ma wajibi ye i n'a fɔ a kɛra mɔgɔw ma wajibi ye mɔgɔ minnu kɔnɔ aw ɲɛ kun min bɛ sun kɛli la ustaz o ye ala ɲɛsiranya ye o ala y'o kuma min fɔ silamɛw ye o kɛra ka bɛn ala kɛra ka hijira san 2nan ma o de tɛmɛnen kɔfɛ sisan o kuma na o de nisɔndiyala nana kɛ ni seli ye sisan an ye kalo kelen kɛ tile 20 an m'an bali an diyaɲɛ kow bɛɛ lajɛlen la k'an se kow bɛɛ lajɛlen to yen k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ ji ma ka bɔ dimini ma ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma ala jati kama ala nana ka na an nisɔndiya ka seli di an ma ko an ka o seli kɛ ka an nisɔndiya ale ala batoli tɛmɛnen kɔfɛ tile 30 kɔnɔna na o kɛra ka bɛn hijira san 2 ma alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bonni ke Makka ka taa Madinɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anana riwaya wala alakira nane Madinɛ an y'a fɔ ko alakira nane Madinɛ de seli sun kɛra farida ye a nane san 2nan a bɛna Madinɛ kuma min a nana sɔrɔ Madinɛkaw don 2 bi u bolo o don 2 in n'a sera u bɛ nisɔndiya kosɛbɛ u fari bɛ fɔni a tɛ dogo maa si la a y'u ɲininka ko nin ye jumɛn ye a ko nin ye don de ye n'a sera san o san anw b'a nisɔndiya an b'an fari fɔni a na alakira k'u ma sallallahu alaihi wasallam ko ala ye don a y'a falen aw ye don belebeleba 2 la selinjini ani seliba ye silamɛya diinɛ ye silamɛya diinɛ ye kodɔn diinɛ de ye faamuya diinɛ de don al-adatu muhakkamatun laada yɛrɛ ye kiiri de ye adamadenw ka laada kiiri de don ni silamɛya diinɛ ye a ka laada min lajɛ k'a sɔrɔla o ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn fɔnkoɲɔgɔnya silamɛya b'o apprécier a b'o tɔ sindi a bolo alakira m'a fɔ ko a kana nin kɛ fiye ko nin man ɲi dɛ a ko ala y'a falen a ye fɛti 2 de la komi don 2 kun don n'a don sera a bɛ nisɔndiya ala ye a falen a ye don 2 wɛrɛ la o don 2 fɔlɔ o ye idul fitri ye selinjini o don 2 filanan o ye idul adha ye o selidon min bɛ yen n'an b'a fɔ o ye seliba ye o selidon min bɛ yen n'an b'a fɔ nisɔndiya don don farifɔni don don yafarahali don don muminiw bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ lajɛlen faama ko tɛ fantan ko tɛ setigi ko tɛ mɔgɔ lafulen ko tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni seli don sera olu bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya olu bɛɛ lajɛlen b'u farifɔni
o bi kɛ barikadala ye Allah subhanahu wa ta'ala ye nɛɛma ba min kɛ an ye a bi kɛ k'o barikada Allah subhanahu wa ta'ala ye ala ko amala in shakartum la azidannakum n'a ye ala barikada dɔrɔn b'a jidi ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an jidi Allahumma amin. idul fitri l'arabukan do al-idu o ye arabukan de al-fitru o fana ye arabukan de al-idu arabukan kɔrɔ ko fɛn o fɛn bɛ ni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan la o bɛɛ lajɛlen ye idu ye idu ye fɛti de ye o ye fɛti de ye fɛn o fɛn bɛ ni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan a la ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ lajɛlen ye idu de ye bon al-idu a nana ka bɔ arabukan verbe min na o ye ada yaudu a segira a bɛ segin o de kosɔn arabukan gɛtɔrɔ dɔw b'a fɔ ko seli in tɔgɔ dara ko idu welela ko idu seli welela ko seli ka d'a kan ko san o san a bɛ segin ka na a bɛ répéter san o san a bɛ na ni nisɔndiyaw ye a bɛ na ni farifoniw ye bon fituru o ye suntigɛ de ɔ idul fitri suntigɛ seli ka d'a kan silamɛw tun bɛ bato la bato banna u bɛna ala barikada sisan donc a bɛ fɔ ko ala barikada seli suntigɛ seli an kun bɛ bato min na n'o ye kalo kelen tile 30 an y'o kɛ bato min na o bato kuncɛra sisan an bɛ seli la an bɛ nisɔndiya la o nisɔndiya min n'an b'o la sisan o bɛ wele ko idu el fitri nisɔndiya seli ala barikada seli suntigɛ seli arabukan nana nin tancogo in na tan o seli min bɛ yen n'an b'a kɛ ustaz o ye seli min bɛ yen n'a bi silamɛ bɛɛ lajɛlen dama kɛ setigi fara sendan kan faama fara fantan kan ma lafolen fara bɛɛ lajɛlen maa o maa ko i ye silamɛ seli in b'a bɛɛ lajɛlen dama kɛ a don i bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛɛ parilen don bɛɛ b'i pari seko damajira i n'a fɔ sariya yɛrɛ b'o ɲini an fɛ cogo min na ko ni seli don sera ko an k'an ka finiw na ɲumanw don yɛrɛ jira tɛ waso tɛ sariya yɛrɛ de b'o ɲini an fɛ ka d'a kan donba de don an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa kɛnɛw kan ka don in kɛ ni nisɔndiya ye ka don in kɛ ni nisɔndiya ye ka don in kɛ ni wasa ye ka kɛ ni farifoni ye ka kɛ ni farifoni ye hakɛza sariya b'o ɲini an fɛ an ka o kɛ n'a sera an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan de an bɛ taa ka taa ala bato kosɛbɛ an groupe bɛ farali min kɛ ɲɔgɔn kan ka taa ala bato mɔgɔw bɛ silamɛya jamakulu ye a bɛ ɲɛdon bɔ silamɛya la a bɛ ɲɛdon bɔ silamɛya la n'a fɔra ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye silamɛw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ko la ilaha illallah u bɛ ko muhamadu rasulullah ninnu bɛɛ de bɛ seli u bɛ sun a setigiw bɛ jaga bɔ ala ye hiji se kɛ minnu ye u bɛ taa hiji silamɛya ye fɛn minnu ɲini u fɛ u b'a kɛ silamɛya ye bali fɛn minnu u b'u to yen olu jamakulu de bɔlen filɛ nin ye ka na a bɛ ɲɛdonya bɔ silamɛya diinɛ na o de kosɔn sariya b'a ɲini an fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan jamakulu an ka kɛ n'an tilala seli in na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an tamaw da ɲɔgɔn na an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ an k'an kɔnɔna jɛya ɲɔgɔn ye adamadenya la fili tɛ ban alikamalu lillah dafalen ye ala ta ye dɔɔni dɔɔni bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen la n'i ko mɔgɔw ma ko n'an ka sigi dɔrɔn i ko n'an ka kɛlɛ wa n'i ye maa fila yɛrɛ bɛnnen ye dɔrɔn f'i bɛ taa sɔrɔ kelen de bɛ kɛ sabaliba ye fɛn caman bɛ kɛ o la fɛn caman bɛ fɔ o ma ɔ adamadenya fili ko minnu bɛ yen nɔ i bɛ ko dɔw de kun ni ka maaya kɛ walahi ni ko nin tɛ kɛ nin tɛ bɛn ne ma n tɛ sɔn nin ma i ka maaya a laban a bɛ kɛ to ka jɛ walima i bɛ tu kelen na i bɛ kɛ kelen na mɔgɔ ye hakɛza ala ye diɲɛ jɔn da bɛɛ ni sɔn dɔ de don tiɲɛ don ni o tigi sɔn ni sɔn tɛ taa ni ɲɔgɔn ye a bɛ daga yɔrɔ dɔ ye e k'i ta in to yen k'ale ta in kun lala i ka se ka maninfiya kɛ ni maa caman ye hakɛza a b'o cogo de la dakɔnɔ ɲini nɛn bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ waati dɔw la nka o taala ye ɲɔgɔn ye o bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ ye an bɛɛ de bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ fɛn dɔw bɛ yen an ka olu to yen ka se ka maaya kɛ bamananw yɛrɛ ko ten ko maaya tɛ taa muɲu ani sabali kɔ tiɲɛ don ɔ ni selidon n'a ɲɔgɔnnaw sera fili minnu y'an sɔrɔ an b'o yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ teri siraw balima siraw furu siraw baaraɲɔgɔnyaw sigida kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an fara san wɛrɛ yebaw kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ k'a fɔ dugawu laban na an ka yafa ɲɔgɔn ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen i fana ka yafa ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma nka yafa ninnu ka kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye a kana kɛ yafa tɔ k'a jɛ ye i b'a fɔ mɔgɔ ma k'i yafara ma i bɛ tila ka taa kɛrɛfɛ i bɛ taa ko wɛrɛ kɛ sariya mun ɲinan fɛ ni silamɛya diinɛ ye kɔnɔnajɛlenya diinɛ de kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw hakɛza silamɛya diinɛ a sufɛla n'a tilefɛla bɛɛ ka kan a jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ dabiri tɛ silamɛya la kɔnɔnajuguya tɛ silamɛya la bɛnzɛngɔniya tɛ silamɛya la yɛrɛ bonya foyi tɛ silamɛya diinɛ na a bɛ ɲini silamɛw fɛ maa minnu ko u bɛ ala fɛ u bɛ alakira muhamadu fɛ sallallahu alaihi wasallam alijinɛ de y'u ka rêve ye u bɛ fɛ ka don alijinɛ kɔnɔna na an k'an kɔnɔnaw jɛya ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw kɛlɛ minnu bɛ yen fili minnu bɛ yen ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ yen seli setɔ min filɛ nin ye ala barikada don
shun kɔfɛ a bɛ ɲin'an fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra ala fana bɛ yafa an ma o tuma na seli kunba de ye nin ye an bɛ bɔlen min kɛ an gurupu an bɛ taa misiriw la an bɛ taa kɛnɛbaw kan an bɛ ɲɔgɔn wele balimamaw bɛ ɲɔgɔn sira bɔ i bɛ wuli i bɛ taa i balima fɛ i bɛ taa ka taa fo seli don i bɛ sigi a fɛ i bɛ dumuni k'a fɛ i bɛ balimaya ja don a la i bɛ wuli i bɛ taa i buranw fɛ i bɛ wuli i bɛ taa i teriw fɛ i bɛ taa i baaraɲɔgɔn fɛ sariya bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲini an fɛ ka d'a kan silamɛya ye balimaya de ye innamal mu'minuna ikhwa hakɛza mu'minu ye ɲɔgɔn balimamaw de ye silamɛw ye ɲɔgɔn balimamaw de ye maa o maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah hali n'a sɔrɔ kelen bɛ diɲɛ kɔrɔn dan na kelen bɛ tile b'i dan na a bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen silamɛya balimaya b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de kosɔn silamɛya diinɛ de ye diinɛ i kɛra i bɛ kan o kan mɛn i bɛ bamanankan de mɛn i bɛ filakan de mɛn i bɛ kan wɛrɛ de mɛn kɔni kitabu kelen de b'an bolo an bɛɛ lajɛlen bɛ an ka fɛn bɛɛ y'o ye an ka diinɛ fɛn bɛɛ y'o ye an ka seli ti ɲɛna tɛ an ka sun ti ɲɛna tɛ jaga ti ɲɛna tɛ hiji ti ɲɛna tɛ hali muamalat baara ɲɔgɔnyaw nin si ti ɲɛni kuranɛ tɛ o kuranɛ de bɛ kalan an ka seliw la kuma bɛɛ i bɛ don misiri dɔ kɔnɔna na i t'u ka kan mɛn foyi i bɛ jɔ alimami kɔfɛ i bɛ seli a bɛ kuranɛ min kalan i bɛ kuranɛ kelen min kalan i ka jamana na o kelen de don nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko silamɛw ye kelen fili minnu bɛ yen n'a y'an sɔrɔ selidonyaw fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ustaz seli ye nisɔndiya dɔɔnin ye a nisɔndiya bonya kojugu fɛ fo sariya y'a daga a donw na adamadenw ka fari fɔni hali n'u bi elghina fɔlifɛnw hali n'u b'olu de fɔ sariya la baasi t'a la selidon bonya kama alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam an b'a aisha ta b'a lakale ko selidonya dɔ fɛ alakira tun bɛ ale fɛ yen ale fa abubakar sidik o nana don ale fɛ yen a nana sɔrɔ jɔnmusonin fila bɛ yen o jɔnmusonin fila in u bɛ ka dufu fɔ arabuw fɛ yen dunun dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko dufu a bɛ n'a fɔ tɛmɛ u b'a minɛ k'a gosi gosi ko jɔnmusonin fila bala k'o fɔ ko abubakar ko sɛtanɛ de bɛ alakira fɛ yan bi a cira jɔnmusonin fila in bolo k'u ka nin to yen alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko abubakar k'u to yen ko fɛti bi diinɛ bɛɛ lajɛlen la jamakulu fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen n'a ka fɛti don an fana ka fɛti ye bi ye u to yen k'u nisɔndiya silamɛya diinɛ o da kan ye o bɛɛ b'a yira na k'a fɔ ko don bɛ yen ani don tɔw tɛ kelen ye don min bɛ yen ani waati si tɛ kelen ye n'a don sera bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ a kalama silamɛ si man ka kɛ kɛrɛfɛden ye a la silamɛ si man ka kɛ silamɛ ye ko i bɛ kɛrɛfɛ i bɛ mɛru na i bɛ kelenna bila la i bɛ hami ni jɔrɔ la ka jamana falen to silamɛw la o man ka kɛ yɛrɛbonyaw ka dabila bɛɛ lajɛlen k'i majigin daliba masa ye adamaden tɛ foyi ye i b'i ka tile filanin kɛ i bɛ taa a bɛ k'i n'a fɔ i ma deli ka tile kelen kɛ yan i kɛra cogo o cogo i kɛra dɔnnibaa ye o i kɛra nafolotigi ye i kɛra dawulatigi ye i kɛra tɔgɔtigi ye i kɛra maa fasɔn o fasɔn ye i mana kɛ cogo o cogo i ma jigin mɔgɔw ye i bɛ na adamadenw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo kodɔnnaw b'a fɔ ko diɲɛ ye dɔkɛyɔrɔ ye kodɔnnaw ko adamaden ka ko bɛ dɔɔnin fila ni ɲɔgɔn cɛ n'adamaden bɛna diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la n'a bɛna bange u b'a fɔ a ma ko a y'a minɛ dɔɔnin u bɛ minɛ dɔɔnin ka na nin diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la ni miniji dɔgɔyara ala ka da fila to an ye n'i bɛna bila i datɔ kaburu kɔnɔ u b'a fɔ k'a y'a bila dɔɔnin adamaden ka ko bɛ nin dɔɔnin fila ni ɲɔgɔn cɛ o tuma adamaden i yɛrɛ i k'a cun ka sumaya i yɛrɛ ma i ka sabali an balakaw ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma selidonya nin fɛ an ka ɲɔgɔn makari minɛ an ka ɲɔgɔn mago to n'o kɛra ala yɛrɛ bɛ yafa ma an ye fɛn caman kɛ ala la koyi kɛlɛkɔrɔ ka ban funukɔrɔ ka ban kɛlɛ dɔw bɛ yen olu ka kɔrɔ san kɛmɛ balimaya tɔw ka sinsin adamadenw ka jɛ u ka ɲɛnamaya jago ɲɔgɔn fɛ bɛnbaliya kɛra sababu ye ka du dɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn ka dudenw dɔw ye du bila ka taa luwase ta kɛnɛ ma selidoyaw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka na o duba kelen ninnu kɔnɔ ka jɛ ka nin don kofɔlen ka diya ɲɔgɔn bolo ka yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ ka kɛlɛkɔrɔw ban ka kɛ kuloni yɛlɛ la bɛɛ lajɛlen ka ɲinɛ kɔrɔlen kɔ o ye silamɛya ka laɲini na belebeleba de ka d'a kan seli fila in na cogo n'i y'a jateminɛ madinɛkaw k'u min nisɔndiya de la u bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan b'u nisɔndiya ka kɔn silamɛya nali ɲɛ n'ala kira nana ala kira ko ala y'a falen a ye fɛn fila la o kɔrɔ halisa a bɛ nisɔndiya minɛ de kɔnɔna na a b'o minɛ de kɔnɔ a bɛ nisɔndiya minɛ de a bɛ keleya minɛ de kɔnɔna na kɛlɛkɔrɔ ni fɛn minnu bɛ yen an k'olu ban an ka ɲɔgɔn mago to balimayaw ka segin a cogo la baaraɲɔgɔnw ka segin a cogo la furusiraw ka segin a cogo la teriyaw ka segin a cogo la silamɛya kelenya ka to sen na n'i y'a ye sariya b'a fɔ ko an ka taa fara ɲɔgɔn kan ko ka seli in kɛ kɛnɛ kan kun de b'a la n'o tɛ sariya y'a daga i ye ni seli taara k'i to
mambe ko seli taraki to ikelen sharia kanu bi se ki takseli kelen na bi se ka seli kelen na bi se ka seli kelen na ka di sharia ba fo anga nafla seli na fo be bi ka nafla seli to ngani ya ka fo ko anga faranyo almam kelen ga blanya fe no ye al takbiratu fo ko Allahu akbar anga fo na fa Allahu akbar obi munjira keleya abi munjira islamu ka be abi munjira islamu ka balmaya sharia bo re nyina be o kuma na o ye kumbai o min be ni no na amba ka senze ka se ama na mina na duala kile damaru ko fe ni ala sonama inshallah o seli yara min be na ma ke ani jahiliya selu be bonywana ni fen chama yi kada kana foro ko ni sodia beti ala ko tayo ni sodia beti ala sosoi islamiyya dine reti dine kwa kurunindo ka geleya ti sega ni sodia kuna refio islamiyya to dine to fente islamiyya to fen seli ni jahiliya selu be bonyona ni jumai seli nyala batodi na foro ko seli du jera anga bara folo o ye jumɛn ami zakatul fitri bo don ba fa zakatul fitri ki jija ka bo sani bita seli kenena ne ka ta seli kenena mun do re bi zakatul fitri na ala dali ka makenya ke ala do ke fama ya do ke fantai do nyana maya genetika nyana maya mana kuru cuko do bi sangi sirika do gida mo manga ala do fsa ka teme do ko qur'ana ya rabu borubo ala mo fsa ya nyoy darajawla ay doge fama ay doge fantai ala yo ke mo so yasa do ko kulu doy mo so shariatu ko ba fa ko zakatul fitri ke bi se ka bo hali kile fla ka conseiller mo so kada ka kanga ke ka maku nyana ba wasa ko maku nya juna akadi wadi akanga di mamunuma ku yera nafala ko luka soro jona aduma ko fule inni sondi alindo ko bi sili e fini kuraw sai ka dembaye mais do be o bolo banda ko rabe hamina hala be mindun adu asete ayi o tabulo donc aka ni sondi abena ale ka ni songwa do wallahi dewme fini to bulu lu fana nyabu masaudila ko fini sambaraw balo amanno ko o yi hamido farale ko do farale joro kan ebe jorla munye baloyi be ni sondiale do ni ndoyi be ka demsenu fari fonnendo ngulu ko afilendo fina nyuma mbula ulu fana bena demsenu to yera dama mo sa ga fantani fe demsenu to do folo ulu to do o bena fini da demsenu na ne fayi ni sane mbay ni sane ngum ko afere manga samare lumière no mbala akeza fana bena fafe abena ba ni nyansa yi abena ma ni nyansa yi ma bazin sai ma nindia mais joro were be min to e folo tiado donc na munum be nyuan krefe anga hine nyuan na ni dun ko foli akeza o yere fana islamina tabulo doy ay mi re fana nyin on fe tiado sharia bore nyin an fe abore nyin an fe zakatul fitri ni ko abo watila seli ni fle ala baturero zakatul fitri bolen ko fe amina munke amita seli amita ala batu sharia ba fo depuis mana boy ka so dafe ika Allahu akbar fo Allahu akbar ko ni sira ka ni tahlilu ni tasbihu faranyonga ko kay to yeba fo Allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar walillahi alhamd ibn de fo ka tan ga siga ni soja do en même temps ala batu ebe ka ala batu ebe ka ni soja ebe ka ala batu ifar baka fon ebe ka ala batu ni soja lenu o nantara sel kena nasa ambele jele binana almami kelene kono o almami binana bla anyafe na munu bi almami ko sel kena nay sharia la naflati funa kera nabita selin ke misri la akanne do ni dona misri kono tahiyatul masjidi ikoke anga don baka do ko fo ina fo ibn qasim yo fo akak mawla to yamun donc nanana almami de bina bla benyafe azantala ikamatala azanu seli wele o tiala seli joli yere o tala almam bina blanya drum nako takbiratul ihram na Allahu akbar abi Allahu akbar fo shiya wolowla ashiya folola o ko fa abi fatiha kala abi suran daka akira suratul a'la sabbi isma rabbikal a'la abu daka wa shamsi wa duhaha ko dajo ko flanaka abi se ka dogro kala minti o dina kitabu ba fo ni fo chuina abi kila ka wuli jogo filana to ni abi Allahu akbar fo shiya duru sana bi kalanda mne abi a wulili min bi ke kana jola abi Allahu akbar mu fola o ti jata fe na almami kila na
abina kutuba dike o kutuba mbe na ba ke kutuba ni parti flari parti folo la o ba fo ko aka kuma wala globalement aka islamiyya yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye islamiyya keleya ko fɔ aka balimaya fɔ aka sindiya fɔ aka silamɛw ka hinɛ ɲɔgɔn fɔ aka silamɛw ka balimaya fɔ o kuma n'a sigira o kɔfɛ sa a bɛ wuli na an bɛ seli yɛrɛ min na a bɛ sɔrɔ k'o kiriw fɔ mɔgɔw ye a bɛ taa nin n'a sɔrɔ seli fitinin don ni seliba don kɛzalika a b'o cogo la o y'a damana kuma ye an bɛ bɔ nin de la o kuma n'o banna sisan a fɔ silamɛw ye n'an bɛ segin n'an bɛ taa so i ka segin sira fɛ i mana min fɛ kɔrɔ de b'o la kɔrɔ min b'o la i sen nɔ ka caya yɔrɔw la kɔrɔ min b'o la i ni silamɛ fɛn o fɛn bɛna tɛmɛ ɲɔgɔn na i k'a fo kana i bolo koro i kɔnɔ k'a fɔ ne tɛ kuma karisa fɛ n'a ma kuma ne fɛ karisa y'a datigɛ na ne ma fosi k'a la n'a ma kuma ne fɛ ne tɛ kuma fɛ an k'a faamu k'a fɔ datigɛndala b'a fila maa fila min datigɛlen don ɲɔgɔn na n'a ye tile 3 sɔrɔ o la a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ adamadenw ka dɔgɔkun baaraw bɛ taa jira ala la ntɛnɛn n'alamisa de n'a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ko ala b'a fɔ ko k'aw ka baaraw bila kɛrɛfɛ n'a kumana kuma min na a ka baaraw bɛ taa ustaz nin bɛ maa siran dɛ anw bɛ waati minnu na bi an ka baara tɛ baara bɛrɛ ye ala sɔsɔ de ka ca anw ka ko la ka tɛmɛ ala sago kɛli kan n'a fɔra anw bɛ fitinin min na ko ka tila k'o fana bila tuguni ka sabu k'an ka yɛrɛ bonya ye sariya la maa fila min tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'a ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ min bɛ pere ka kuma lahara jɔrɔ e bɛ don alijinɛ kɔnɔ i tɔ kelen dɔn ye n'a sɔrɔ mɔgɔ fila filɛ sisan misali surumani ye mun ye dɔrɔn e bɛ cakɛyɔrɔ la dɔ bolo cakɛ la mais aw cakɛla fila ninnu bɛnbaliya dɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ baara la diɲɛ don o don mais aw bɛ baara min na o tɛ ka compter bilen a tɛ jate o kɔni aw bɛ ka dɔ de kɛ ten fu sanjikɔrɔ wɔsi wa hali aw ka o salaire min fana aw ye hakili min kɛ mankan tɛ yen o sara in de b'aw ye mais hali n'aw ye san 10 de kɛ aw bɛ ɲɔgɔn kan aw tɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ aw ka o baara ye fu de y'aw bolo ye sanjikɔrɔ wɔsi don a tɛ foyi dilan sariya b'a fɔ i y'a faamu yɛrɛ sariya b'a fɔ i nana sira min fɛ i ka segin sira wɛrɛ fɛ min t'o ye o kɔrɔ de jumɛn ye silamɛya n'a ye ɲɔgɔn ye a ka ɲɔgɔn fo n'i ye silamɛ ɲɔgɔn ye giri i ka da i ka fo i ka dugawu k'a ye ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an ka bato minɛ ala k'an jurumu yafa ala ka fɔni k'an ye ala ka laban ɲuman d'a ma ka dugawu k'a ye dugawu laban na i ka yafa ma o de la i bɛ na sira min fɛ i ka segin sira fɛ sira min t'o ye i bɛ na sira fɛ i ka segin sira fɛ sira min t'o ye sariya bɛ nin de ɲini an fɛ selidon ninnu na an ka ninnu kɛ an ka nisɔndiya don ɲɔgɔn kan an ka farifɔni don ɲɔgɔn kan ɲɛnamaya nin filɛ ala y'a ja dɔ la a ma ja dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a sera u bɛ baganw faa n'o baganw fara a y'a miiri fantanw na k'a miiri dɛsɛbaatɔw la ani muso cɛsabaatɔw ani yatimɛw ni miskinaw kabi sisan dɔw ye kasi daminɛ kabi sisan dɔw ye jɔrɔ ni hami daminɛ cogo foyi ma ɲɛnabɔ foyi tɛ yen kuma dɔw la a b'u miiri janya i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ ni hali diinɛ mɔgɔw tɛ nka u b'u kanu don mɔgɔw la ni jumɛn ni ɲumanya kɛlen ahsinu ila man shi'ta takunu amiruhu ɲumanya kɛ ka taa maa min jɛ i bɛ k'a tigi ka ɲɛmɔgɔ ye el insanu abdul ihsan adamaden ye ɲumanya ka jɔn ye n'i bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔn i kanu don a la automatiquement o kuma a bɛ ɲini silamɛw fɛ seitanɛ de bɛ yɛrɛ bonya bila an dusu la yɛrɛ bonya tɛ dɔwɛrɛ ye o k'a bila i kunna k'a fɔ ne ka fusa karisa ye ani ka tiɲɛ ye ka ban ma i ɲɛ bɛ nin na nin ye tiɲɛ de ka ban k'o kɛ ka tila k'a bila i kunna tuguni ko ne ka fusa karisa ye n'i filɛ de yɛrɛ bonya i bɛ fili kɔnɔ seitanɛ ye ni fɛn min y'a bɔ alijinɛ kɔnɔ yɛrɛ bonya de don kuma min na ala ko a ma k'a ka sujud k'an fa adama ko cogo di ko ana khayrun minhu ne ka fusa ka tɛmɛ a kan e y'a da ka bɔ bɔgɔ de la i ni da ka bɔ tasuma de la wa yɛrɛ bonya ye jogo ye n'a b'a adamaden fɛn o fɛn na e bɛ mɔgɔ tɔw filɛ mɔgɔ ninnu ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye mɔgɔ nin ye dɔnnibagaw ko seitanɛ m'a faamu ko bɔgɔ hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ tasuma kan ka d'a kan tasuma mana wuli n'i ye bɔgɔ k'a la a b'a faga tasuma mana wuli cogo cogo n'i ye bɔgɔ k'a la a b'a faga nka tasuma mana mɛnɛ ka mɛnɛ a bɛ laban jumɛn na bɔgɔ a bɛ laban bɔgɔ de la yɛrɛ bonya de y'a hakili datugu a ma fosi faamu o de kosɔn a ko ala y'a da ka bɔ bɔgɔ la k'ale daga o tasuma na bon halisa o yɛrɛ bonya qualité de bɛ mɔgɔ dɔw la n'u bɛ taa selikɛnɛ na n'i m'u fo u t'i fo n'u bɛ segin o selikɛnɛ na n'i m'u fo u t'i fo a ka duw gulonnen don ɲɔgɔn na a ka duw nɔrɔlen don ɲɔgɔn na u mago tɛ maa si la ka sɔrɔ sariya yɛrɛ b'a ɲinɛ fɛ hali ni nin don kofɔli ninnu tɛ hali ni seli ninnu tɛ sigi kɔnɔna na k'an ka to ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye an ka don ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn fo hakɛza an ka gɛrɛ banabagatɔw la an k'u lajɛ an ka nɔgɔya ko ye an ka taa kaburudenw na an ka miiri ci k'a fɔ don dɔ anw yɛrɛ bɛna laban nin yɔrɔ masina ninnu na an ka dugawu kɛ furu ye ani silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an yɛrɛbakun ye
ambe sigile ka do min ngono yano che hakaza ala kan jugo dla ninga be do masira sharia bo nyina fe sharia bo nyina fe ala kira sallallahu alaihi wasallam akwa ga sahaba atata nga fendo foyewa fe min be nayo ke abaka ndo nyona akadi bela jile ga kanu ko ala kira mako foyen ako afshu salam ay fuli charia ni nyonche ma sebe ta mashin folo foli di foli mo be na ti foli ke kala ti tura ga foika na kungo willa ma kungo ma wuli ala kan ngishi na ma ko sara ma ko masa mun ko so no mo yini ngara ko mun aben kala kwati foli ke ati mo fu Allah ana na asaru la yahudiya ke tubira ka do islamela ni muye ala kira fe siknyo ya ni muye siknyo nyoya ko abi nyama ni cheka ke ala kira ka sallallahu alaihi wasallam abu nyama min cheka ke so kono klef la nyama ta ka bo ala kira de willa ka tale ki fama na nyama mboma de mbe trasura makena ayre malwera ala kira ye mone min do ala ni kodo ni famia ani ala nyesranya asona ka tubi ka do islamela Allahu akbar e mana ke dine min nabi nyuma nye o dine bay asona ka tuba ala kira no fe munya sama bara nyongo nyuma ya ni seli do sira e bi do mo ko e bi mo ko fo abi kan do mo la e bi ya fa ni mo fe hal nasro fo matame ni mo ko che ustaz ko ka chande ko ka chara ma de bi se ka kudo ke mo la ti bo akala ita kalama o ko so kudo no ba fo ko mo ko fla ko al na sigire jiri suma kelin korla la na bi na wuli ay ya fa ni ñoo ab se gal do fle chugo do la mo be uma bo adama dum bi fa la gasite ba fana kuma la gasiti ba ko la gasiti ba dum be dama makam wala bi mo ko so don la chugo do la abi ake chugo do la o ti be e ma e bo fle ko wore ka so ko wore te bo ke juwe ko bli yere ko na ma ya fa ni fe e ba bli kuna ka fa ni ko ngena ndi ya fa ma bita ko chama donc sharia be nunu de nyina fe an anja to nunu na an nunu ke sel do ya fe o fe mi sharia ba foli min ke namita sel kenena akan ni do ni bita sel kenena ikiko wajibi tere mustahabu de do ika koliyere ke sel kama ibita sel kenena ki resania o yera sania infana ngo sharia ko be kunde ba bele jelila maqasidu de bi sharia fe bele jelila o koro de yara ma do amna ta do nyona di abna ta gere nyona adama dia la gashiti ba atiba iko iki sania fɛn o fɛn mi se ka kɛ gasi ye mɔgɔya la i k'o bɛɛ b'u yɛrɛ la fini min fɛ n'a min ka ɲi a bɛɛ o don ka da kan i ni mɔgɔw bɛna taa gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na i ni mɔgɔw bɛ sumajalaw k'i yɛrɛ la i k'i labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ nka sumajalan ko in yɔrɔ ni labɛn ko in yɔrɔ la sariya bɛ kayidu dɔɔni kɛ an balakaw ta la sariya b'a fɔ an balakaw u kana n'u labɛn kojugu ka dama tɛmɛ ka da kan selikɛnɛ yɔrɔ ye cɛw bɛ yen musow bɛ yen ni seli kun sera alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ musow yamaru k'u ka bɔ ka taa selikɛnɛ na hali muso minnu tɛ seli hali minnu bolo bɛ ji la olu tɛ seli dɛ u bɛ t'u jɔ hɛrɛ koba min filɛ nin ye k'a lajɛ silamɛw bɛ dugawu minnu kɛ k'a lamɛn olu tɛ seli ka d'a ka sariya la ni muso bolo bɛ ji la a tɛ seli a tɛ maga kuranɛ na a tɛ alikaba munumunu ala tɛ maga kuranɛ gafe la mɛ minnu b'a kun na a bɛ se k'olu kalan ɔ musow ka labɛn ko in na sariya bɛ kayidu dɔɔni k'a la ko balakaw ka labɛn ko o kɔnnen don dɔɔni a ma fɔ u kana n'u déparé cogo dɔ la o ma fɔ dɛ nka k'u labɛn yɛrɛ ka taa selikɛnɛ na k'o ka dɔɔni b'u la fitinɛ ɲɛsiranya kosɛbɛ ka d'a kan u ni cɛw de bɛna gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na an taalen don ala bato de la an taalen bɛ ala ɲini de la a kana yɛlɛma an bolo ka kɛ ko wɛrɛ ye donc sariya ye labɛn ɲini bɛɛ fɛ nka kayidu dɔɔni bɛ olu ta la nin bɛɛ kɔrɔ de ye ni hadamaden silamɛw n'a bɛna fara ɲɔgɔn kan selidon de ye don ye mɔgɔw famanen ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɔgɔn ye don minnu na o ye selidon de ye a ye san 1 kalo 6 kalo 5 kɛ ɲɔgɔn kɔfɛ a ma ɲɔgɔn ye selidon de la a bɛna ɲɔgɔn ye o hadamaden don n'i b'i ye cogo dɔrɔn maa ye cogo de b'i ka batigɛ sara nɔgɔya i b'i ye cogo dɔ la a k'a sɔrɔ i ye cogo ka ɲi kana nin yɛrɛ kɛ maa fɔsɔn ye ka silamɛya kɛ i n'a fɔ kodɔnbaliya diinɛ Umar ibn al-Khattab don la Umar bɛ Madina kɔnɔna na a delila ka kamelenin fitinin dɔ ye ay kamelenin bɛ ka fari fa k'i yɛrɛ mɔsɔmɔsɔ ɲɔgɔn na a y'a ɲininka ko bana de b'e la ko bana t'ale la ko mun b'i la ko foyi t'i la Umar ko ye mɔgɔya ni bere de tun bɛ yala a ye bere don kamelenin fɛ k'a ka walawala ko silamɛya tɛ diinɛ min bɛ k'a fɔ n'i donna na i k'i yɛrɛ fari fa k'i yɛrɛ mɔsɔmɔsɔ silamɛya t'o diinɛ i fari bɔ ɲɔgɔn na i k'i walawala e de ye mɔgɔ kunnadi ye saya kɔfɛ e de bɛna don alijinɛ kɔnɔna na e de ye alakira manton ye e de sɔnna ka tugu alakira nɔfɛ e de bɛ seli e de bɛ sun e de bɛ jagabɔ e de bɛ hiji e de ye maaba ye e de ye maa fusamandi ye o tuma n'i b'o diinɛ na a kɔrɔ de k'i yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛtɔ maa ye sariya b'o ɲini an fɛ selidon na ko an ka kɛ o labɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ tan
mɔgɔw cogoya tɛ kelen ye sariya m'a fɔ ko f'i k'i wolo fara diyagoya ko ka taa fini kɔrɔ dɔ ɲini k'a don i yɛrɛ la sariya m'o f'i ye a fɔra ko min ka ɲi dɔgɔ kɔrɔlen dɔgɔ kɔrɔ ye koyi e yɛrɛ bolo min ka ɲi i bolo a mana kɛ cogo a mana kɛ cogo i ka finiw cɛ ma dɔ kɛlen bɛ yen min ka fisa ni tɔw ye min ka fisa tɔw ye o dɔ i kan na ka taa seli kɛnɛ na ka taa seli n'i tilala seli la i ni maa o maa sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛɛ fo i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn a bɛɛ fo a bɛ se ka kɛ maa dɔ ɲɛ b'e la yɔrɔ jan fɛ e tɛ k'a tigi jateminɛ seli don i ka foli bɛ s'o ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sababu ɲɛnɛmaya sira dɔ bɔ i n'o tigi cɛ nka n'e y'i bolo kuru i kɔnɔ ka ban k'o tigi fo a ma ɲi dɛ a ma ɲi ko silamɛw ka sabali jogo min bɛ yen nɔ n'a bɛ maa caman na n'o ye yɛrɛbonya ni fɛn ninnu ye seliko dama tɛ dɛ nin jogo ninnu n'a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i t'a la sɔrɔ Allahu Akbar yɛrɛbonya hasidiya bɛzɛngɔniya kaba yɛrɛ la ani yɛrɛmɛ ka i makutu mɛn mɔgɔw tulo kɔrɔ mɔgɔw ka to k'i tulo kɔrɔ kuma dumanw f'i ye nin ko fɛn o filɛ n'a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i ka bato bɛ ka kɛ sanji kɔrɔ si a bɛ ka taa ji fɛ a tɛ se ala ma Allahu Akbar f'i ka nin jogo ninnu de bɔ i yɛrɛ la o de kosɔn hali an ka duguma kitabu yɔrɔ janw tɛ kitabu minnu bɛ yen n'an b'a kalan an ka diinɛ na dugumana na u bɛ adamadenw u b'an dilan fɔlɔ de fɛn minnu ye haramu ye i ma baliku u b'olu f'i ye u b'a fɔ nkalon in ma haramu ye maa kɔrɔfɔ in ma haramu ye maa bila ɲɔgɔn na yɛrɛ bonya kaba yɛrɛ la yɛrɛmɛ ani hasidiya ani kɔniyali ani k'a bila i kunna k'a fɔ ko e ka fisa ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye jogo ye n'a b'a adamaden la dɔrɔn e tɛ se ala ma o tuma a bɛ ɲini an fɛ an ka olu latanga an k'an janto o jogo ninnu na olu kana na kɛ sababu ye k'an ka bato tiɲɛ an ye sunkalo la an y'an yɛrɛ minɛ ji la k'an yɛrɛ minɛ mɛni na an ka sunkalo waati bɛɛ lajɛlen ala bato donc hali an bɛ zakatul fitiri minnu bɔ tan o bɛ se kɛ sababu ye k'an ka sun dafa an ye Allahu Akbar alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa min ma kuma jɛngɛnen fɔ dabila ani ka baara kɛ n'a ye ko ala mago foyi tɛ o tigi ka sun na ala mago foyi t'a la k'a fɔ n tilenna kɔngɔ na n tilenna minɔgɔ la ala mago foyi t'o la waruba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju' wal 'atash maa jɔjɔli bɛ i bɛ taa sɔrɔ la a sɛgɛnna ka sun a ye sunkalo kɛ kɔngɔ ni minɔgɔ la ka fɛn bɛɛ ka to yen ko sara foyi t'o tigi ka sun na fo n'a kɛra kɔngɔ ni minɔgɔ ye Allahu Akbar mun kosɔn ko dɔw bɛ yen i b'olu le b'u yɛrɛ la sun kɔrɔ arabukan na ko el imsak yɛrɛminɛ ani akili ka bɔ dimini ma ani jimi ani ko wɛrɛw ka fɔ ɲɔgɔnya n'a ko ka hakɛ to bon o ko minnu bɛ yen nɔ dɛ k'i b'olu to yen dɛ sun mago b'i ɲɛ na mago b'i da la bon fɔ ka ko lezali ka mago b'i dusukun na dɔnnibagaw ko sunkalo ye dinan de ye dinan min bɛ yen n'a bɛ jigin silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan bon dinan n'a bɛ jigin kan i bɛ miiri fɛn saba la jatigi ɲuman bɛɛ bɛ miiri o la n bɛna n ka dinan in n bɛna bila yɔrɔ jumɛn n bɛna fɛn jumɛn kɛ k'a fana ani a tanama kow la tangani sunkalo jigin yɔrɔ y'an dusukun de ye o tɛ jigin an dusukun na ka banaw to yen fiyewu an k'o banaw bɔ yen kabi sisan sun seli min bɛ kɛ k'an ka sun bato dafa an ye an ka sɔrɔ ka o kɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ dusukun jɛlen don juguya foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka juguw bɛɛ lajɛlen dilan jugu bɛɛ lajɛlen ka don in makɔnɔ ka don in ɲɛsigi fana ka kɛ an seko damajira la ka ɲɔgɔn dɛmɛ an seko damajira la ka silamɛya balimaya k'o bange k'a bɔ dalakuma na k'a don waleyaw la i n'a fɔ n'i ye dutigi ye n'i ka maaba dɔ bɛ ka na sisan i b'a jira i muso la nin min bɛ nalen n ka maaba don n bonyaba don maaba don diɲɛ bɛɛ bɛ maaba min dɔn a y'aw yɛrɛ mara yan'a ta waati cɛ k'a jira dudenw na aw ka maalankoloyaw ni fɛn minnu bɛ yen ko kuntanw dabila olu bila ko kuntan ninnu a ye nin bɛɛ dabila ni rajow b'aw bolo yen nɔ aw bɛ musique ni fɛnw na aw ka rajow a y'u foli min bɛ aw yɛrɛ ma aw ka fɛn k'a la fɛn min n'a bɛ se ka hadamaden waaju k'a bilasira aw k'aw yɛrɛ bɛrɛbɛn yanni nin dunan in ta waati cɛ nka o m'a jira ko ni dunan in taara k'an ka segin an ka kolonkolonw ma de ayi nin dunan in ka kɛ sababu ye ka n jogow dilan an tun bɛ fili minnu kɔnɔ an ka se ka olu fili ninnu nin ka kɛ olu baden ye a b'o cogo de la i y'a faamu yɛrɛ Imam Ibrahim Traoré badabada foli an b'a d'i ma dante foli min na ka da i ka nin walawalali ninnu kan hadamadenw mago bɛ nin fɛn ninnu de la alhamdulillah seli ninnu bɛ fɔ caman tɛ seli ninnu kun dɔn a taabolo ye fɛn minnu ye u t'o dɔn seli kan ka kɛ kɛcogo minnu na yan'a don cɛ an kan ka mun ni mun kɛ maaw t'o dɔn
ni nana ka no ɲɛfɔ ye alhamdulillah o foli belebele b'a ta k'a d'i ma alhamdulillah saraw ye ala ta di ala k'i sara allahumma amin maaw ka sara o ye dɔɔni de ye dɔɔni maaw mana miliyari d'i ma o miliyari in n'i b'a dun diɲɛ don o don dɔnna bɔ a la mais ni ala ko k'a b'i sara o sara o bɛ to yen o tɛ di maa ma o bonisi o bɛ d'i ma diɲɛ kɔnɔ fana an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala k'i sara ni hɛrɛ ye Pinal TV jabaranin sanfɛ ni maa minnu mago bɛ imam Ibrahim Traoré la kunnafoni wɛrɛw la walima ka se ka faamuyali caman sɔrɔ diinɛ taabolo kan walima mago b'a la lahala o lahala la aw bɛ se ka imam Ibrahim Traoré k'ale wele a ka nɛgɛjuru sira la o de ye 70 13 47 91 an ka todunkan na o de ye 70 13 47 91 n'aw y'o kɔri aw ni imam Ibrahim Traoré bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ jagayɔrɔ bɛnnen don quartier Mali kɔnɔna ma o tuma na imam i ka dakuruɲɛ laban ani ka foli kan an bɛ min fɔ dakuruɲɛ laban na o ye ka silamɛ bɛɛ lajɛlen wele ka taa ala ɲɛsiranya ma ala ɲɛsiranya de ye supasuma ye an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi fɛn min sanfɛ kosɛbɛ ala ɲɛsiranya de ye fɛn ye n'a b'i bolo i ka diɲɛ ɲɛna i ka lahara ɲɛna ala ɲɛsiranya ye fɛn ye n'a t'i bolo i ka diɲɛ tiɲɛna i ka lahara tiɲɛna wa ala yɛrɛ bɛ minɛni kɛ mɔgɔw de bolo mɔgɔ minnu ye a ɲɛsiranya jɔnw ye jogo minnu bɛ yen ni nɔ n'a b'an ka ɲɛnamaya yɛrɛ détruire an bolo fɔlɔ yanni ka taa se lahara ma an k'an yɛrɛ saniya ka bɔ o jogo ninnu na kabini dusukunna banaw la an k'olu bɔ an yɛrɛ la an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu b'u majigin ala jati kama ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko man tawada'a lillahi ni mɔgɔ min majigin ala ye rafa'ahu Allah ala b'o tigi kɔrɔta an b'a ɲini ala fɛ rabbi ala k'an kɔrɔta k'aw yɛrɛw fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ala ala k'a ka baara ala ka jidi ala ka kɛ ala kama baaraw ye ala kana seitanɛ ni yɔrɔ fosi y'a la aza wa sallallahu ala nabiyina wa sallam i ka foli kɔ alhamdulillah an b'i bɛɛ lajɛlen fo ka e yɛrɛ fo ka directeur fo ka télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa ye nin télé in suganti k'a k'i ka kunnafoniyaw ta yɔrɔ ye i ka don kunnafoniw n'i ka diinɛ kunnafoniw n'i ka adamadenya kunnafoniw ta yɔrɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen barikada k'a ɲini ala fɛ ala de y'an fara ɲɔgɔn kan nin cogo in na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an fara ɲɔgɔn kan jannatul firdausi kɔnɔ ten ala k'o kɛ alakira muhamadu kama sallallahu alaihi wasallam hakɛza imam Traoré an t'i bila ka bɔ an bolo cogo si n'i ma dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye fitinɛ minnu bɛ yen gɛlɛya minnu bɛ yen ko wɛrɛ minnu b'a kɔnɔ an bɛ minnu dɔn an tɛ minnu dɔn Alahu subahana yɛrɛ kumakan don ko an k'ale wele a b'an jaabi an k'a deli a b'an sɔn an k'a tanu a ka dɔ fara k'a kan o tuma na ala mago bɛ a ka jɔn ka belebele ka na sanga nin waati bɛɛ lajɛlen ye ala ye minnu kɛ diinɛ ɲɛmaaw ye k'o kɛ imamu ye funanŋɛniya kɔnɔna na o tuma na ala de bɛ da kunnandi dɔn i bɛ dugawu kan ye ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ in kuncɛ ni o ye alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala k'a kolo suma ala ka basigi don a kɔnɔna na n bɛ ala deli ni sunkalo yɛrɛ lahɔrɔma ye ala k'a kɛ sunkalo kɔsɔn a ka jamana in kolo suma n'i ye kuranɛ lajɛ ala ye sunko kuma fɔ dɔrɔn a tilala dɔrɔn a ye ala weleli de to a la a kɛlen ka sun kitu fɔ sunkalo faridayara sunkalo kalo min na n'ale ye kuranɛ jigin maa minnu bɛ yen n'a ye banabaatɔ ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ taama sira fɛ maa minnu bɛ yen n'u se ka sun kun fɔ a tilala dɔrɔn a ko cogo di wa iza sa'alaka ibadi ni ka jɔn wɛrɛ ɲininkali k'i la fa inni qarib ne ka surun la ujibu da'wata da'i min wele ne b'a ka wele jaabi iza da'ani n'a ye n wele falyastajibu li wal yu'minu bi u ka n jaabi u ka limaniya n ye la'allahum yarshudun n'o kɛra u bɛ kanda dɔnnibagaw ko ni ala ye ka weleli ale ala weleli tugu sunkalo la tan o b'a yira ko sunkalo ye ala wele waatiw ba ye ala wele waatiw la belebeleba de ye sunkalo ye n b'a ɲini ala fɛ ni sunkalo lahɔrɔma ye ala k'an ka jamana in kolo suma ala ka basigi don an ka jamana in kɔnɔ ala ka kanbɛn don an ka jamana in kɔnɔ an ka jamana ya rabbi ala ka ja n b'a ɲini ala fɛ ni dɔnnibaga minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan a dugukolo sanfɛ n'a dugukolo duguma ala k'a k'u ka ala kama dɔnni kosɔn ala ka basigi don jamana in kɔnɔna na ala ka bɛn ni cɛfɔ ni keleya ala k'o bila an ka jamana in kɔnɔna na fitinɛ ko minnu bɛ ya rabbi ala ka seliji bɔ a la ala k'a bɛɛ lajɛlen duga ala k'o kɛ a ka alaya kosɔn ala k'o kɛ ala kira kama sallallahu alaihi wasallam aw tun sɛbɛnlen don ka jabaraniso mandi la n'o de Pinal TV spécial Ramadan ni o bɛ fasiraw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ n'o de Cheikh Mamadou Sy ye o tuma na an b'a fɔ aw ye ni Alahu subhanahu wa ta'ala ma ka jɔnya jɔn na sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen in kan an bɛ foli di an ka réalisateurs ma ka taa se monteurs fo ka taa se division n'an ka direction kɔnɔna an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka jira u la k'a fɔ aw ka jɛmukan in man di a bɛ sigi aw ye diɲɛ don o don sun tigɛlen kɔfɛ aw ka jabaraniso man di kan
na no de Pinal TV amba fo yi ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o kambe watire بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين